Nse, bafi. Somo. Nse. Basi foite. Nse. Ah, okay. Amina. Ikan kimi korban takatola je. Sampa dufa. Ku desele ka kono da mfula. Kasuraye musomu furusa. Chemi yofu. Alo mate mikalo da madoni nga. Oye kono da ola. Ali irena na musomu furusisa. Adesele ndo ka kono da ola. Kasuro musomu mambade. Imaro etagere siro ningimi. San kalotani fla. Anaka furani ndibino. Furat na barake. Ali iret na iresu. Ha? Hehe. Eba, ito ne wuli. Kadi ko. A wanne da yi wuni. A kadi ina fa mandi. Iba don alama den chama dinema. Wa ala ye den minnu nɔgɔya ne ye a den bɛɛ kɛla musomaninw ye. Ne ma den cɛmani sɔrɔ. O togoya la n'a fɔla ko ne ye ta k'e don furu la. Bɛɛ b'a dɔn ko furu kɔni tɔnɔ ye den ye dɛ. Nka kabi ne taala furu la, ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ. A man di ne dun ye togo si la. Ne ɲɛ ka tugu ka taa sɔrɔ ko ne ma mɔden ye. E furula cɛ min ma. A mɛnna mɔgɔw kun b'a la ko bana bɛ cɛ in na k'a tɛ den sɔrɔ. An yɛrɛ kun ma sɔn kumakan in ma. Nka min y'a to ni an tilala ka sɔn kumakan in ma. A ye muso min furu sa sani k'e furu. O muso in furula mɔgɔ wɛrɛ ma. O ma tɛmɛ kalo 2 ni dɔɔnin kan o lajɔlen don. O b'a yira bana min kuma bɛ ka fɔ i cɛ la. O bana ko in ye tiɲɛ ye. I b'a fɔ i cɛ ye. N'i taala i b'a fɔ Bafi ɲɛna. Ko ne ko k'a ka fɛɛrɛ ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na. A ka se k'a ka bana furakɛ. Ko sabula ko ne mɔdenw yeli nege bɛ n na. N'a sumayala o fana fɛ. Ni ɲɛ mɛnna sira la ni n tɛ ka o ko ye. Ala de ye furu daga. Nka furusa fana bɛ se ka kɛ dɛ. O tɛ baasi ye. E ye denmisɛnnin de ye. I ma kɔrɔ ka taa yɔrɔ si la fɔlɔ. N'a ma ɲɛ e tɛna den sɔrɔ. I bɛna to ni tirikitɔrɔkɔ la. N'a ma ɲɛ sɔrɔ a la, an bɛ furu sa. K'i furu mɔgɔ wɛrɛ ma. Togo min na n bɛ se ka n mɔdenw ye. Eba, den ŋɔni tɛ mɔgɔ bolo. Aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Ni den kun bɛ adamaden bolo. Sisan m'a sɔrɔ Bafi kun ye den ɲini k'a di i ma. Ne ni Bafi bɛ ka ko bɛɛ kɛ. Ale ye diɲɛ ma don o don sɔgɔmada da. Ne cɛ bɛ na ni fura o fura. Fura min o fura ko le. N'a yɛrɛ jamu n'a tɔgɔ ɲini tɛ ka ɲini ka kɛ fura ye. Den bɛ Ala de bolo koyi. An bɛ jɛ ka Ala de deli. A ka se ka den d'a ma cogo min na e k'i mɔdenw ye ba. N'o tɛ a ka di ne yɛrɛ ka i mɔdenw ɲini la. Wulala i n'u na kulonkɛ kɛ yanni waati dɔ cɛ. Mɛ n bɛ mun fɔ aw ɲɛna. A y'aw hakili sigi wagati dɔrɔn don sɔɔni dɔrɔn. Ni Ala sɔnn'a ma ni n sera so n bɛ kuma a fɛ togoya min na an bɛ se ka den ɲini k'a d'aw ma. Nka a y'a kɛ dɔɔni dɔɔni sa. Cɛ yɛrɛ bɛ ka seko a seko bɛɛ kɛ. Walayi ne cɛ y'a seko kɛ. Ne yɛrɛ a hinɛ min bɛ ne na bi Ala de b'a dɔn. N ye nin kumakan in faamu. I welekun kun ye nin de ye. Nka o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. I b'a dɔn e ye ne batɔma de ye. A man di ne ye cogo si la e ka to ka fama ne ma. E b'a dɔn ni ne famana e ka yeli ma
a bɛ ne miiri diya kosɛbɛ Tiɲɛ. o kuma ciw mana caya i ma togo o togo ka na waatiniw tɛmɛ i fa kɛrɛfɛ o kɔni man ka kɛ baasi ye dɛ Ɲamɛ bɔ. O bɛ kɛ sani Ala sɔnna y'a mɛn. Awɔ. N bɛ to ka na buru la. Sisan n bɛ boli ka taa so. Komi n bɔtɔla y'a sɔrɔ Bafi kun tɛ du kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ. N ko n bɛ n'i ka cikan na. baasi t'a la sira b'i bolo n'i taara bɛ yen nkaw fɔ Yɔ b'a mɛn. Abi. Mundu kɛra? Abi. Kasi dabila sa mun kelen de kɛra. Han? Mais ni e kasibaatɔ donna nin cogo la e tɛ ka kuma i bɛna fa wulila dɛ mun kɛra? Jɔn kelen ye e sɔn sigi tasuma sanfɛ ou bien duniya a tugu ka mun de kɛ i la? Mun b'i la? Bafi dɛ. E ne yɛrɛ de sɛgɛnna ɲɛnɛmaya kɔnɔ. An sɛgɛnna. Abi sɛgɛn kɔni bɛ ban sa. Sɛgɛn ye waati ko de ye. N'Ala kɔni y'i da dugukolo kɔni sanfɛ ka ban i bɛ sigi n'a bɛɛ ye sɛgɛn bɛ ban. Mun kɛra? I b'a dɔn min? Ala mana ko ko kɛ jɔnni na quoi. F'i k'o minɛ ni Ala tana ye quoi. Kosɛbɛ. Mais n'a fɔra anw sɔnna an ta ma mɔgɔ wɛrɛ bannen don ka Ala minɛ n'u ta ye o bɛ se ka kɛ cogo di? A bɛ e ka kuma in laɲini min wele nɔfɛ. Ala ye ko dɔ kɛ jɔnni ye n'o bannen don u la. Mun kelen bɛ yen o juste. Ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna. N'i bɛ fɛɛrɛ min kɛ o kɛ dɛ. N'o tɛ an ka mɔgɔkɔrɔba wulilen don. I bɛ fɛɛrɛ min kɛ o kɛ bani. Sisan ne ye faamuya sa. N b'a dɔn i dimilen don nka a ka di ne ye i k'i tilen i k'i nakun fɔ o ka di n ye kosɛbɛ. Mɔgɔkɔrɔba wulila ka mun de kɛ? Ba de ne wele sisan nɔ. Awɔ. An ka ba. Ne taalen yen nɔ sisan nɔ ne yɛrɛ bolo ne ɲɛnafin de b'a la ou bien ko dɔ de kɛra du kɔnɔ. A ne lasigi diɲɛ kuma tɛ kuma ye. Ko fo mɔden an de ka mɔden d'ale ma. Mɔden t'anw bolo mɔden bɛ Ala de bolo. O tɛ ka turu daga da fɛn wɛrɛ kunna dɛ. I muso fɔlɔ ye mun furu sa tantɔ. F'a furula cɛ dɔ ma an yɔrɔ in na dugu dɔ in na tantɔ. Hali a ma mɛn ko o ye kɔnɔ ta. O kɛlen ka kɔnɔ ta de sisan u bɛ k'o turu da e de kun ko e de tɛ den sɔrɔ densɔrɔbaliyaw filɛ k'a turu ta ka da i kunna. N y'a faamuya nka i kana jigin i ka cɛkɔrɔba la mɔgɔkɔrɔbaw hakili la ne b'a faamu kosɛbɛ ka d'a kan ni si bɛ ka kɔrɔbaya n'i ti k'i mɔdɔn ye a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ nka a bɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ne ni e ka furu in ti sa wa n dalen b'a la n'Alahu Taala jɛna ni a ye an bɛ den sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn su ni tile ne bɛ fura ɲini de la n bɛ ka n seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na den bɛ bɔ sanfɛ o a bɛ bɔ duguma o nin den kelen in kɔni an b'a sɔrɔ i hakili latigɛ kana jigin cɛkɔrɔba la i y'a faamuya. An dun k'a sɔrɔ joona n'o tɛ ba ni bɛ furu sa de kan ou bien an ka mɔden d'a ma. n bɛ n dala k'a d'i ma walahi e ka nin furu kelen ti sa ne muso fɔlɔ furu ka sa e min ye filanan k'e fana furu ka sa o ti kɛ n bɛ cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ n bɛ den bɔ yɔrɔ o yɔrɔ walasa n ka den sɔrɔ i bɛ nin fura in ta taa tasuma minɛ sisan sisan i ka nin sigi ni Ala sɔnna an bɛ den sɔrɔ ne tɛ i ka taa kana jɔrɔ foyi la e furu ti sa fiyewu.
Bafi a kɛ to i ka na mɛn sa. E Bafi. E Bafi fɛn ka na mɛn sa. Bafi tɛ a? Wule mun bɛ y'a fɔ ne ka teli de. Min ka taa ci la. Bafi. Ne faamuya sa. E kɔni b'a dɔn. Nin tɛ ne ka laɲini ye. Ne somɔgɔw de ye nin bɛɛ kolokolo. Wa n y'a dabɔ fana de k'i sutura. A tun man di ne ka furu sa ka bɔ i kunna. E m'a ye wa? I tun bɛ ka kɛ bolokoden taamasiyɛn dugu kɔnɔ. Bafi, n'a y'a sɔrɔ ne ye furu sali min kɛ ka bɔ i kunna, ni diminen don o la ne kɔrɔ, yafa ma Ala n'a kira kama. Ɔhɔ. E ni Ala a n'a kira cɛ ne ka yafa i ma. Wule. Bilahi e tɛ miiri. E ye hɔrɔnkolo de ye. Bilahi hali ni e ye i b'a dɔn k'e ye malangolo ye. Safɛ. K'an lebu yira diɲɛ na. Ka tila ka n'i jɔ k'i b'i mugu bɔ ne ka yɛlɛnna nin t'o ye sa wa? Ayi. Don min na e b'i furu sa ka bɔ ne kunna, dugula maa si tun t'a kalama k'a fɔ ko ne tɛ cɛya la. I kɛlen kɔ k'i furu sa ka bɔ n kunna, dugula maa bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ ko ne tɛ den sɔrɔ. O dusukasi bɛ n kan, o tɔɔrɔ bɛ n kan. I bɛ tila tuguni k'i to i ka furu yɔrɔ dɔ yɛrɛ ka boli ka tugu ne kɔ ko yafa ma. Ayi, non. Nin kɔni ye sisan ka ne wele k'i bɛ yɛlɛ ne na. I bɛ fɛ k'a yira ne na k'a fɔ k'i kɔnɔma don. Ko cɛ dɔ ayi, non, nin tɛ sutura ye. Nin tɛ sutura ye. Nin kɔni bɛna yɛlɛ ne na. E bɛ fɛ k'a fɔ ne sa ko ne tɛ cɛ ye. Ko cɛ min ye ta k'o ye cɛ ye. O kama i b'i kɔnɔ bila ɲɛfɛ k'i bɛna o yira ne na. Ne ye nin faamuya. Nka e tɛ koyi. A bɛ ne de la. Ni min ye n jɔ k'e lamɛn dɛ. A bɛ ni Ala tɛ wule. Ni ne tun ma miiri ko e ye muso ye. Ne ye kɔnɔma kun de ye. Ne tun bɛ bugɔli min da e kan yan bi. Walahi hali sari n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi. Bafi, o tɛ sa. Ne nana yafa deli i fɛ de. I ka yafa ne wule i ma Ala a n'a kira kama. Ka d'a kan don duman dɔw tɛmɛna e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. San'a ka se bi ma. Wa fana f'i k'a bila i hakili la. Ni furu banna i ni mɔgɔ cɛ, o man tɛ ka kɛ aw k'aw diinɛ tigɛ ɲɔgɔn na. Han? I ne ka mɔgɔya banna. Mɔgɔya t'an cɛ. I kana n wele ko Bafi, wa n t'i wele ko Wule. I b'i ka fa, n bɛ n ka fa. Wa e tɛ hɔrɔn ye. I fa tɛ hɔrɔn ye. I ba tɛ hɔrɔn ye. Aw ka du yɛrɛ tɛ hɔrɔn du ye. I tulo b'a la wa? Bafi, cɛ no i ka ne dɔgɔya. Mais ka ne fa dɔgɔya, ka ne ba dɔgɔya, ne tɛna jɛn n'o y'i fɛ. Abadani! N'a f'i fa ye ko ne ko k'a tɛ hɔrɔn ye. I fa tɛ hɔrɔnden ye. T'a f'i ba ye ko hɔrɔn tɛ, wa k'i ba tɛ hɔrɔnden ye. Wa t'a fɔ a ka dukɔnɔmaa bɛɛ ko ne ko hɔrɔndenw tɛ, wa hɔrɔn du tɔgɔ ye. I tulo b'a la? Bafi, ni ne t'a siya ka fugariya la ko jakuma ye n tan tɔ ma. N'i tɛ cɛya la Bafi, i tɛ cɛya la de. Wule! O fɔlen ma k'e bɛ dimi. E min jari nana yafa deli e fɛ yɛrɛ a jɔlen na i cɛbakɔrɔ langolo tɛ se ka hali ɲinɛ minɛ dilan sanfɛ maa lankolon in lajɛ bɛɛ ye komi ne de nana yafa. Bafi, o y'i kungo ye. Wule! Wallahi ne ka musoya kun tɛ. E k'a fɔ k'e b'i da sago fɔlɔ ma ka taa. N ko ne kun b'i faga. Ne kun b'e faga. Bilahi. C'est-à-dire mɔgɔw kuma tigɛla hɔrɔnya la quoi. Non. Wallahi fa tɛ hɔrɔn ye. I ba tɛ hɔrɔn ye. Wa aw ka du tɛ halala du ye. Nin y'a bannen ye. K'i muga bɔ ne la. An bɛ nin lagale zɛlɛ na. Bilahi. Barley. Ouais. Encore. Non. Mère bi. Ko in to yen. N mago de b'i la. Awɔ. Cɛ ka soli ka don kan tantɔ. I kun ka to n ka dɔɔni sunɔgɔ. A tɛ se ka taa ta o. N mago de b'i la. Badulayi. Ci sɛbɛnma dɔ de bɛ ne bolo ne bɛ fɛ ka mun fɔ e ye. Nka a ka di n ye ne ye kuma in f'i ye i k'a lamɛn ni tulo ye k'a faamu ni hakili ye. N kɔrɔ. O dun ye mun ci sɛbɛlama ye ne b'a fɛ ka mun fɔ ne ye. N'i y'a ye ne seli kɛ yɔrɔ la yan bi
Amandi. Kamana gan dɔ bɛ ne kan. A ma nɔgɔn dɛ. N bɛna kuma min f'i ye. A lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ dɛ. N kɔrɔ. I b'a dɔn e yɛrɛ bɛ ka ne lasiran. Badalayi. Kana siran balimaya de bɛ ne ni e cɛ. Wa jeli de bɛ ne ni i cɛ. Ni ne ye fɛn o fɛn dogo e la, n y'a kɛ n yɛrɛ la. Sisan e yɛrɛ b'a kalama ne tɛ ka den sɔrɔ. O kɔni dogolen t'i la. O dekun yɛrɛ yɛrɛ de bɛ n kan. N'a tɛ kɛ baasi ye i ma, ne nana jɛ ɲini fɛ. N bɛ fɛ ka muso labila i ye, i ka da ni a ye. Walasa ne bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na. Ayi n kɔrɔ. O ta ne bɛ ka sigi o de wa bɛ jumɛn de? Ayi n kɔrɔ ayi. Nin kuma in a fa sika furu la. E muso ne ka jɛ n'o ye. Kana to mɔgɔ wɛrɛ ka nin kuma in mɛn dɛ. Badalayi. Ne bɛ se ka jɛ n'e muso ye cogo di? Awɔ sa, n lamɛn sa. I bolo da i dusu ka bani. Ayi n kɔrɔ. Badalayi. Ne bɛ yɔrɔ min bi. E yɛrɛ b'a dɔn ni tɔgɔ tiɲɛ min bɛ ne ka dugu in kɔnɔ. Denko hami bɛ ne kan. Ne muso fɔlɔ furu sala. Cɛ min y'o furu, o filɛ ka kɔnɔ da o la. Ne tɔgɔ bɛ dugulamaa bɛɛ lajɛlen da ko n ti cɛya la. Ne yɛrɛ ye miiri sa. Ne ni e de ye jeli kelen ye. Anw de bɔra kɔnɔnugu kelen na. E bɛ se ka da ni ne muso ye walasa ne bɛ se ka den sɔrɔ. E den ye ne den de ye o. O gɛlɛma yɔrɔ ye min? N kɔrɔ dɛ. N'an bɛ solution wɛrɛ ɲini nin ko in na. An ka solution ɲini nin ko in na. Mais mun ye ne de ka jɛ e muso fɛ. N kɔrɔ ne tɛ se k'o kɛ dɛ. E m'a faamu sa. E m'a k'i yɛrɛ ma o. Mun de y'e bila a la? Ni ne y'e bila fɛn min na, e kan ka ban o ma wa? Badalayi. Fɛn dɔ bɛ i miiri sa. E b'a dɔn tɔgɔ tiɲɛ bɛ ne ka dugu in kɔnɔ ka se degré min ma. Wa dugu in kɔnɔ ni ne tɔgɔ tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ la, e tɔgɔ bɛ tiɲɛ. Wa ni e tɔgɔ tiɲɛna, an fa, an ba, an bɔkolo bɛɛ de bɛ lebu. Wa ne tɛ fɛ an bɔkolo ka kunba sulu. E ka da ni ne muso ye. Ne muso ye e muso de ye. Ni den sɔrɔla, o bɛ to gindo la ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔ. An ka kabila bɛ bɔ kunba sulu kɔnɔna na. Sinon e b'a dɔn tɔgɔ tiɲɛ min b'an kan ni dugu in kɔnɔ wa? I yɛrɛ ɲɛ bɛ k'o la? N kɔrɔ dɛ. Ne y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamuya koyi. Mais ne yɛrɛ de tɛ se ka jɛ muso fɛ. Ne n'i ma muso mun kanu. Ne tɛ se dɛ n kɔrɔ. Badalayi. Sabali sa. E ma fɛn dɔ de faamuya sa. Denmisɛnniya de bɛ e la. I y'a faamu? Denmisɛnniya de b'i la. Parce que e bɛ ka miiri dɔrɔn i hakilila kow dɔrɔn de la. Ne dun bɛ ka miiri tɔgɔ tiɲɛ, lagosi, burujali. Ngo ne tɛ se ka taa dugu in faji filɛ ni lebulen tɛ. Bɛ deli. Jeli min bɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ, dɔgɔnin kɔrɔya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, ka d'a kan Ala ye an bɔ kɔnɔnugu kelen na, n b'i deli. I ka sabali yɛrɛ de, i ka don n jigi kɔrɔ. N dɔgɔ, kana sɔn ka lebu sa. O tuma n dɔgɔ e bɛ sɔn ne ka lebu? Ne ka lebu ka di e ye. F'i ka dɔn k'a fɔ ko ne ni lebura, e lebura. Ne an ka du kuma sulu la, e yɛrɛ kuma sulu la. Kana miiri mɔgɔw la sa, mɔgɔw to yen. Miiri yɛrɛ la. Sabali yɛrɛ de b'i deli, n b'a dɔn a man di ye, mais sabali, f'i bɛ don ko dɔ la ko dɔ de kama. K'i ka kabila kuma sulu, k'o bɔ kuma sulu kɔnɔna na, n'i k'i b'o kɛwale sugu kɛ, o tɛ foyi ye. E ma jɛ ne muso fɛ e yɛrɛ ma koyi. Ne yɛrɛ de ko n bɛna Habi labila i ye, i ka da ni a ye, wa n bɛ taa n bɛ kuma ni Habi ye, walasa cogo min na a yɛrɛ b'a faamuya. O bonya ka to ne ni e cɛ, ni e ma bɔ n'o ye k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ sigida la, ni ne ma bɔ ni a ye, a fɔ mɔgɔ na bɔ a kalama. O bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ sutura la. I b'a dɔn ne. N kɔrɔ. N b'a dɔn a man di ye sa. I deli la, n b'i deli yɛrɛ de. Sabali. Ala ko an ka tiɲɛ fɔ. Ne tɛna se ka nin kɛ dɛ. Ne tɛna se ka nin kɛ fɔlɔ. Bafɛ e tɛ se. Badalayi, e tɛ se. Ne ye nin faamuya. Ne b'a dɔn ne ka lebu ka di e ye Badalayi.
ne ka kuma sulu an ka kabila ka kuma sulu ni kɔnɔ dugu in kɔnɔna na yan ne b'a dɔn o de ka di e ye tɔɔrɔ min dara an ka dugu in kɔnɔ yan ne kan e yɛrɛ b'a dɔn ne kɛlen don boloŋɛni tamasere dugu kɔnɔ n mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ n'a fɔra ne furumuso fɔlɔ bɔra n kunna denko min kama o furula cɛ min ma kalo damadɔ dɔrɔn kɔnɔ filɛ o la e tɛ ka miiri ne ka kuma sulu la e tɛ ka miiri ne ka lebu la e bɛ ka miiri dɔrɔn i yɛrɛ ka hakili la k'e ma muso min furu k'e tɛ se ka da n'o ye mun de nana muso labila i ye d'accord ne y'i faamuya koyi komi ne ka lebu ka di e ye n bɛ dugawu kɛ ala k'i sara. Papi, papi. an tile burankɛ burankɛ an tile. Ne ko i bɛ n fo mun na dɛ Bafi? Bafi i bɛ n fo mun na? An bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa? An ka duw ye du kelen ye wa? An ka kabilaw ye kabila kelen ye wa? An sumaw ye suma kelen ye wa? I bɛ n fo kun jumɛn na? Kana na n fo bilen i y'a mɛn? Burankɛ foli gansan. K'i burankɛ tɛ n ye kana fɔ n ma k'i burankɛ. I buran tɛ n ye. I buran tɛ n ye i y'a faamu? Wallahi ne b'a dɔn e ka ko ka go ne ye cogo min na dugu in kɔnɔ yan e tɛ sɔn k'i jɔ k'i bɛ ne fo cɛbakɔrɔ lankolon e ni ala cɛ ka n denmuso ta k'a d'e ma mɔdenko hami bɛ ɲini ka n fa e dɛsɛ bɛ ka mɔden ɲini ka di ne ma e b'o fugariya la e bɛ n'i jɔ ko n burankɛ k'e bɛ ne fo sira kun na i kana n fo nin kɔfɛ dɛ wallahi ne bɛ ka miiri n batɔma de la. Ni ne batoma kama tɛ ko a hinɛ bɛ ne la sa m'a sɔrɔ ne y'a bɔ e ka furu kolonden in na batara den fo fogolo i n'a fɔ dabakala e m'a dɔn e tɛ miiri e m'a dɔn maloya t'e la kuma bɛɛ ne bɛ ka wele dugu in kɔnɔ ka taa n ɲɔgɔnnaw olu denw ka denkuni na n sigi n bɛ k'e ɲɛnafilɛ mɔdenko la san 2 ni kɔ e dɛsɛ bɛ ka mɔden di ne ma. I bɛ sɔrɔ ka ni i jɔ ma ko n burankɛ n buramuso a kana na fɔ e bilen dɛ nin ka kan fɔlɔ n'a laban ye wallahi nin kɔfɛ ne ye ne fo wallahi n bɛ bɔgɔ kɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ i la n ka kuma fɔlen filɛ i ye dɛ i kana n fɔ nin kɔfɛ dɛ sabula e ka maalankolon o nege tɛ ne la e ka maalankolon nege tɛ ni maloya t'e la dɛ maloya bɛ ne la wallahi ne tɛ malo ne bɛ malo. Maalankolon jɔlen la n'a furu i ko haramduna dɔ ta. Avanti. Bastila. Oh.
Tayɔrɔ mɔgɔ Baasi la. kari masa ye kosɛbɛ. Ayi. Abi, ne yɛrɛ mago b'i la. Ka di. Juguman tɛ. Baasi. I b'a dɔn ɲɛnɛmaya la fɛn bɛɛ ni a tɛmɛsiraw don. N bɛna kuma min f'i ye i b'a lamɛn ni tulo ye k'a faamu ni hakili ye. Wa n b'i deli fana kuma in fɔlen kɔfɛ Ala a n'a kira kama kan'a fɔ k'i b'i ka furu sa. Awɔ. I b'a dɔn ne bɛ fɛ ka taa taama na. Wa taama in ju belebeleba ye denko de ye. Ka d'a kan ne ye solution bɛɛ kɛ sa. N ye fura ɲini yan fasi bɛɛ lajɛlen fɛ ne ma fura sɔrɔ. N ko a ti ɲɛ fo n ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. A bɛ se ka kɛ min bɛ nin ka sababu ye. O hukumu kɔnɔna na a ka di n ye k'i muɲu ka makɔnɔ. I weleli fanba yɛrɛ fana ye min ye n kumana ni n dɔgɔkɛ ye Badilɛ. N y'a yira a la k'a fɔ a ka don n jigi kɔrɔ. Badilɛ kɔni cɛ lankolon don. N k'a ka don n jigi kɔrɔ walasa ani ni ne tɛ yan ani e bɛ se ka da cogo min na ni Ala nana den min don aw garijɛgɛ la. Ko kɛ e bɛ ka kuma jumɛn? Ne taara n ka voyage la ne y'a laɲini Badilɛ fɛ ani i ka to ka si walasa ni den min donna aw garijɛgɛ la o ka to sutura la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ne bɔkolo bɔ kumadonni kɔnɔna na cogo min na. Ko kɛ hakɛ to dɛ. I bɛ yafa ma kuma ni yɔrɔ la. N t'a dɔn dugu mɔgɔw bɛ ka fa de wuli la wa? Fa bilen de bɛ ka wuli la i yɛrɛ de ma wa ne tɛ ka foyi de faamuya. E bɛ ka mun kuma sugu de fɔ tantɔ? Abi, ne ani ne dɔgɔkɛ an bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye. Ne ni dɔgɔkɛ kɔni tɛ da ɲɔgɔn ma ye sa ko kɛ. N b'a dɔn a tɛ da ɲɔgɔn ma ye nka ne bɛ fɛ k'an sutura ka n bɔkolo sutura. Ni e ni ale dara ni aw ma bɔ ka taa fɔ dugu kɔnɔ k'a fɔ ko mun bɛ yen jɔnni bɛ bɔ o kalama? E bɛ ka ɲinɛ mun kɔ? Denko in bɛ Ala de bolo koyi. I hakili sigi denko in bɛ Ala de bolo. Ni Ala ko k'a b'a d'a ma wagati min na ne ma perese o. Ala b'a d'a ma wagati Ala kama. Nin bɛ kɛ cogo di? Kɛcogo jumɛn de bɛ nin e yɛrɛ la ni bolo? N bɛ na nin kɛ cogo di? Sisan kɛcogo b'a la o ko foyi tɛ kɛ ni solution tɛ mun na ni mɔgɔ y'i kɔnɔma ye i b'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ko ne de ta ye den ye. O ma nɔgɔn dɛ. A ma Ne nɔgɔn. kɔni tɛ ban i ka foyi ma wa n muɲuna i ka ko bɛɛ la mais nin kelen nin ka gɛlɛn dɛ. Nin ka gɛlɛn yɛrɛ de kɔfɛ i bɛ yafa n ma nin ko in ka gɛlɛn. Abi n b'i deli furuɲɔgɔnya min bɛ ne ni i cɛ furu sutura ni furu bonya kama e ka sabali n'i ka kuma ninnu faamuya hɔrɔnya ka gɛlɛn dɛ. Ne bɔra dugu fan o fan fɛ bolo bɛ ka sini la ni n taara yɔrɔ o yɔrɔ la bolonkɛden tamasere O ye wagati de. ne yɛrɛ bɔtɔla filɛ nin ye furu la sisan ne ni e fa bɛnna a ye diɲɛ kan bɛɛ lajɛlen fɔ ne ma a ma se ne k'a fɔ ko n b'o bɛɛ détail f'i ye. Ko dɔw bɛ yen a ma nɔgɔn mɔgɔ bɛ ko dɔ de kɛ ka ko dɔ dɔrɔn. Ok ne fa tɔ in to yen mɛnɛ o diyagoya de mɔdenko b'a la a den bɛɛ ye musomanin ye a ma deli ka cɛmanin sɔrɔ o de kama a bɛ ka girin mɔden kan tantɔ
Mais ko bɛ wagati la an m'a lafaamuya mɔgɔkɔrɔba de don an m'a lafaamuya ne wagati sera a bɛ kɛ mais e bɛ ka ko min fɔ nin ko kɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɔra n jigi kɔrɔ bi dɛ. Ami ni deli ka kɛ ala a n'a kira yɛrɛ de kama i ka sabali i ka don jigi kɔrɔ ni ko kelen in na ni deli ni n dɔgɔkɛ nana kana ban a la ne tatɔ filɛ taama na sisan ni deli muso kɔni ka sagi ta la dɛ. Alhamdulillah amma ndemso ni ne ma fili e tɛ Bafin muso kɔrɔ ye fiyewu. Awɔ buwa o de don. E don. Awɔ. Ndemso. Naamu buwa. Tiɲɛ yɛrɛ la i sigila cɛ min kun cɛ don. Buwa e ko ten ya. Wallahi i cɛ ye cɛ ye dɛ. I cɛ ni fugariw tɛ kelen ye wallahi. Sabula adamaden fugari ale ni adamaden min ni dusu b'a kɔnɔ ni taaɲɛ ko b'o kɔnɔ olu filima tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. E bɔlen Bafin kun ne denmuso de ka Ala minɛ k'a tɛ maa si fɛ ni Bafin tɛ. Ka t'i sigi Bafin kun wallahi ɲani tɛ ɲani ye ne tɛ ɲani min kɔnɔ bi. Wallahi ni ne bɔla dugu in kɔnɔ ni ne bɛ ka taama dugu kɔnɔna na ni ne ye denmisɛnnin fitininw ye dɔrɔn wallahi ne miiri bɛ jigin denmuso la. Furu san joli den tɛ ka sɔrɔ. N y'a mɛn mɔgɔw da ko a muso kɔrɔ in k'o taali sigi cɛ dɔ kun ko o muso in garizigɛlen don yɛrɛ. Ne yɛrɛ kun ma da kuma in na fiyewu nka n yɛrɛ kɔni ɲɛ b'i kɔnɔma falen na. N ma da la o ye maaw ka lakalile nka i ɲɛ mana min ye o kɔni o ma se lakali ma. Nka de buwa Bafin yɛrɛ bɛ k'a ka ko in ɲɛɲini. N ko kana n'o fɔ sa a tɛ ka fɛn ɲɛɲini ko adamaden fugari don n ko adamaden fugari don i k'a bɛ ka ɲɛɲini Bafin tɛ ka foyi ɲɛɲini maa langolo de don dɔrɔn. Abi, baasi t'i la? Baasi bɛ n kun. Ba, Nse. n kɔrɔ don. N kɔrɔ k'a bɛ taa taama. Awɔ. Ayiwa Abi, ko ne yafara ne ma dɛ. Nin tɛ ne yɛrɛ fɛla ko ye. Nka n b'a fɛ ka n balimakɛ de sutura. Ado ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n bɛ fɛ a ka da i ni ɲɔgɔn cɛ la n tɛ fɛ a ka bɔ dugu kɔnɔ. N y'a faamu. Awɔ.
Bafi. Namu. Yɔrɔ jumɛn taga don? O t'i ɲɛ sira la. Ko tɛ ɲɛ sira la fɛnɛ wa? Awɔ. N bɛ min f'i ɲɛna. Bana min b'i la dugu in kɔnɔ yan. I kun da mɛ dugu min kan nin kana fɔ k'i bɛ taa bana yɛlɛmɛ olu fɛ dɛ. N'i bɛ fɛ i ka lafiya dugu in kɔnɔ yan. Ne kungo i b'a na ne ni n kungo to ɲɔgɔn na. Ka d'a kan ne tɛ maa si ka ngolo balala nin dugu in kɔnɔ yan. N'i bɛ fɛ i ka lafiya i ka ɲɛnamaya la i bɛ bɔ ne ka sira la. Ne bɛ sira la de. Cɛ min ma se ka muso ka su ja bolo. Ne ka mun b'o ɲɛ sira la? Kamalen dugu in kɔnɔ ne ta tɛ se maa si ma. Fo ni mɔgɔ min bagara ma. N taatɔla n ka duguta la k'an kunbɛn sira la ka manamanakan fɔ ye. A ka dan nin ma. Sinon i hakili tɛ ko o ko la a bɛ bɔ a la sisan. O cɛ t'i ye dɛ. Wa n bɛ min f'i ye. Cɛ fugari fo ka diɲɛ wuli o tɛ se ka ne tɔn da. Ne wa? A kɔrɔbɔ. Wallahi i to a ɲɔgɔn wɛrɛ ye. Ne kun y'i minɛ bi o k'i faralen su kan. Bilakoro bɛna mɔgɔ jɔ manamanakan fɔ la. N'aw b'a kɔnɔ ko ne ka bana sannen de don. Badle. Abi. Badle. Ne wele ka bɔ fo dugu kɔnɔ ka na ne ye kungo kɔnɔ mun de la? Abi. Kuma dɔ de bɛ ne fɛ k'a f'i ye. O kuma ma se ka fɔ so. Fo ni kungo kɔnɔ yan nɔ. I b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ ka miiri de. Kuma dɔ la ni kuma in de bɛna k'i fɛla ye. O de kamanagan b'i la. Ni ko o ko mana k'e la ni e m'a fɔ ne e bɛna fɔ jɔn ye? I kɔrɔkɛ muso de ye ne ye. Kana foyi dogo n na a bɛɛ ɲɛfɔ n ye. Awɔ. I ma foyi fɔ ni cɛn tɛ. Ne kɔrɔkɛ muso de ye. Wa ko bɛ ko la ne man kan tɛ k'o ta k'i sɛgɛrɛ. Nka Abi dɛ. A ɲɛfɔ sa kana siran. E de la o ko jumɛn ye ɲɛnabɔ tɔgɔ tɛ ko min na. I b'a dɔn. Dusukun bana de bɛ ne la. Dusukun bana. Ne tɛ k'o faamu dɛ. Abi. I b'a dɔn. Ne jarabilenba de b'i la. Ayi. Fare b'i ka wulilen wa? Ou bien i bɛ kulonkɛ de la an fɛ? Ni kulonkɛ sugu ninnu dabila sa. I b'a dɔn dɛ. Dan na i ka tigɛ n na. Et puis dala kuma tɛ dɛ. Dusukunna kuma de don. Walayi. Bagle. O kuma na i ɲinɛna de wa? Ou bien i bolo bɛ sunɔgɔ la e ɲinɛna k'i kɔrɔkɛ muso de ye ne ye. E kɔrɔkɛ tatɔ la taama na a ma ne kalifa i la dɛ. A mana kɛ kulonkɛ kuma min ni kulonkɛ kuma in nin ye siranɲɛ ko ye dɛ. Abi dɛ. Ne yɛrɛ de tɛ se ka kɔnɔ da muso la. Ne ka tila k'o muso sinama ye o ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali n'a kɛra ne balima de ye ne tɛ sɔn o ma. Ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna. N t'a dɔn fɛn min y'i sɔrɔ dɛ. N t'a dɔn fa de bɛ ka wuli la wa? Ou bien fa de bɛ fɛ k'i minɛ wa? Ma kɛ Ala ye k'a dɔn.
Mais a mana k'o fa o fa ye. I jija i ka nin furakɛ joona dɛ. I tɛna n ka kuma kelen f'i ye wa? Hali k'i furu sa ka bɔ ne kɔrɔkɛ kun ne b'i furu. Ayi. Bagle, mun bɔnɛ don n'i ma? Ne ka n furu sa. E kɔrɔkɛ taara fura ɲini de la koyi, kana ɲinɛ o kɔ, a ma sa fɔlɔ dɛ. A taara a yɛrɛ furakɛ de, ka na. N'i tɛ se k'i furu sa an ka dugu in bila dɔrɔn an ka taa an sigi dugu wɛrɛ la. An bɛ ne kɔrɔkɛ ni dugu in to ɲɔgɔn na. Abi, ne b'i fɛ de koyi. Wallahi n jarabilenba de b'i la. Bagle, ta in jarabi ɲɔgɔn ɲini. Ne t'i jarabi ɲɔgɔn ye dɛ. I kɔrɔkɛ furumuso de ye ne ye. F'i k'o yɔrɔnin faamuya. Ko mun ma ban fɔli ma o tɛ se ka ban kɛli ma. Hee Bagle, a bila i kunna k'i kɔrɔkɛ muso de ye ne ye. E m'a fɔ ko ne kɔrɔkɛ muso ye e ya? An bɛ don min na i ko sisan ne kɔrɔkɛ tɛ yan o. N talen bɛ taama de la. Ne ni e de bɛ ɲɔgɔn bolo yan. Sabali dɔɔnin sa. U yɛrɛ bɛ kuma dɔ fɔ ko ni kɔrɔkɛ tɛ yen dɔgɔnin bɛ se ka kɔrɔkɛ muso ta. O ko bannen tɛ nin ye nin ya? Bagle, ne cɛ ma sa fɔlɔ. I y'a mɛn? O kan ninnu bɛ kɛ n'i cɛ sara de. Ne cɛ ma sa dɛ. Bana de b'a la, Ala ye bana min latigɛ a la, a taara a furakɛ ka na. Wa n bɛ mun f'i ɲɛna, i ka ko tɛmɛ ka bɔ ne kan. Parce que a yɛrɛdɔnbaliya n'a siritigiya mun bɛ ka daminɛ i fɛ yen nɔ, tɛna jɛn n'a ye dɛ. I ɲɛ bɛ sumani na mais n'i wulila ji ma dugukolo, ne ka kala nin tɛ suma ye dɛ. Est ce que i bɛ k'a faamuya? Abi, i b'a dɔn depuis ne yɛrɛ de ɲɛ dara e kan an ka tila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wallahi ne t'a dɔn n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n jarabila yɛrɛ de. Nin ye n ta n tɛgɛ ma koyi. Abi, n b'a ɲini i fɛ sɔnna ne kɔrɔkɛ ma se ka ko o ko k'i ye ne b'o bɛɛ k'i ye. Ne kɔrɔkɛ yɛrɛ mun tɛ tiɲɛ la yɛrɛ. I mago bɛ den hakɛ o hakɛya la a fɔ n ye n b'o bɛɛ k'i ye. Hali n'i ko ko den 10 de ne bɛ se k'o d'i ma. Ne ye cɛbakɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ. Ala kama sɔnna. I tilala cɛbakɔrɔ jahili fitiri wale yɛrɛdɔnbali balimajugu. N'i b'i ka ko la tɛmɛ ka bɔ ne kan, i y'a mɛn? Ba. Abi. Somɔgɔw. Alhamdulillah. Yɛrɛ nin hali m'a fɔ n ɲɛna. Jagoya tɛ ne ka na. Ne e mako t'i fa la. E ka sira t'i fa la. Ni fa ɲɛnafin t'i minɛ. Ni ɲɛnafin y'i fa minɛ. Jagoya don o bɛ na dɛ. Ba o tɛ sa. Ɲɛnafin min minɛ i jɔ n bɛ chaise ta i b'i sigi. Basi. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Du kɔnɔna don. Baasi t'aw yɛrɛ la. O bɛɛ lajɛlen bɛ. Anba. Bafin bɛ min? Ba. Barisa. N'a fɔra dugu mɔgɔw tɛ ka n cɛ to yen nɔ. Bɛɛ bɛ n cɛ ka fan bɛɛ fɛ. A mana taga kini mɔgɔw b'a kan, a mana taa numan mɔgɔw b'a kan. E fana ba e b'a kan diɲɛ ma don o don ba. Sabali sa. A tun cɛ ni n ka lafiya dɔɔnin. N batɔ ma dɛ. I cɛ ka fugariya de y'a to ni maaw bɛ ka dɔ fɔ a ma. N'o tɛ ale kelen tɛ cɛ ye dugu kɔnɔ. A ɲɔgɔn cɛw caman de bɛ yen. Nka n'i y'a ye
kɔrɔ dugu in kɔrɔ n'a tilebi n'a bani n'a baba bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ i cɛ ma dɛ a kɛwale de y'a kɛ nka kunnaja b'a fɛ dɛ kunnaja belebeleba b'a fɛ bi k'a da kan ne natɔla min filɛ nin ye nakun fila kun tɛ ne la k'i minɛ bi furu in ka sa diyagoya ka t'i di mɔgɔ wɛrɛ ma ni dugu maakɔrɔba dɔw kun sigila ka kuma ko kan ka ban yɛrɛ nka a b'i n'a fɔ ala b'a fɛ kosɛbɛ dɛ Bafin taara taama na k'a bɛ taa ka bana fura ɲini ba a bɛ ka seko kɛ koyi den bɛ ala de bolo den t'anw bolo koyi ne yɛrɛ mun filɛ ne ma perese Bafin mana nɔgɔya san o san ni ala ye den don an garisɛgɛ la an bɛ den sɔrɔ mɛ fo aw k'o ta ni hakili ye dɛ ne bɛ n cɛ fɛ n bɛ fɛ ka to n ka furu la denko in tɛ anw si nɔ ye denko in bana in bɛ se ka Bafin sɔrɔ cogoya min na a bɛ se ka ne yɛrɛ sɔrɔ ten ala k'a kisi a ma a bɛ cɛ sɔrɔ a bɛ muso sɔrɔ mɛ n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ i b'a ta ni limaniya ye ni ne limariyala ka ban ne bolo aw kan ka ne dɛmɛ ni duwawu de ne cɛ sɛgɛnna sa dɛ Batoma n ye nin faamu ne ka nin kɛlɛba kun yɛrɛ e yɛrɛ fana ko kun b'a la o k'a d'a kan a ka di muso bɛɛ ye i ka furuso la i ka se ka den sɔrɔ nka n'a ma ɲɛ nin ye e yɛrɛ da kɔnɔ kuma ye ka ban ne na sɔn o ma kɛ k'a d'a kan a man di ne ye cogo si la ka e dusu kasi kuma dɔw la i hɛrɛ ɲinitɔ la i bɛ taa degun wɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na o kama ne tɛna fɛn wɛrɛ b'a fɔ nin ko la bilen nka i ka batɔgɔmaya bi n dala la k'a fɔ k'a ma kɛ nkalon ye fiyewu k'a d'a kan e filɛ ka sira min ninnu taama ta i mamuso yɛrɛ tun bɛ ta ne ba togoya bɛɛ kun ye nin ye kow mana ɲaami togo o togo i mana kuma a b'a fɔ ko k'a da ala kan wa n'a nin kun ye fɛn o fɛn kanu ɲɛnamaya in kɔnɔ maa ka kuma t'a bɔ a kan bugɔliko kuma tɛ nɛniliko kuma tɛ wa n'a ko k'a bɛ diɲɛ fɛn min kɔ diɲɛ ni kiyama don i t'a sen o la fiyewu n'a ma ɲɛ i yɛrɛ ko k'a ko ka di ye i ka to a la ni ne t'i ka dusukasi fɛ ne bɛ sɔn o ma kɛ an bɛ dugawu kɛ halisa a ka laɲini ye min ye ala k'o sabati awɔ e bani jɔrɔ ne sa e sɔnna e tɛ foyi fɔ a ma tuguni fa bɛɛ hakilina ye min ye o ye denw ka lafiya de ye kɛlɛ o kɛlɛ n'i ye masaw y'a la denw de ko don n'o tɛ ne ka ɲɛnamaya filɛ waati min na ne ye min kɛ ka tɛmɛ ni ala yɛrɛ ka latigɛ tɛ ne tɛna o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o ne bɛ fɛn o fɛn kɛ o bɛ ye aw kama de ye aw bɛ se ka lafiya cogo min na ne ka lafiya bɛ nin furu in de la ko nin furu in de toli ka di e ye i bɛ to a la kɛ awɔ awɔ o la e ko ne tɛna wuli ka taa kungo kɔnɔ a bɛ kɛ cogo di ci dɔ bɛ n bolo kungo kɔnɔ n bɛ fɛ ka n teliya ka taa o la sani tile kuntagala ka surunya a ka ɲi sa a ka ɲi e k'i yɛrɛ lafiya Batɔma e k'i yɛrɛ lafiya ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o la sa baasi tɛ awɔ an tile karamɔgɔ e nakun ye denko ye awɔ i ko man d'a ka dugulamɔgɔ si ye k'a sababu kɛ i ka den sɔrɔbaliya ye o ye tiɲɛ ye
I muso fɔlɔ ta la o kan kan. kosɛbɛ. I ni burankɛ tɛ ka bɛn o kan kan. Awɔ kɛ. Wa i n'aw ka dugulamaa si tɛ ka ɲɔgɔn faamu o kan kan. O ye tiɲɛ ye. E ye nin taamajɛ in kɛ ka na i ka denko la. Bɛɛ n'i dancogo don Ala bolo. Nin ye e dancogo de ye. N m'o faamu dɛ karamɔgɔ. N datugu. Den ma da e joli la de. Nka a bɛ se ka kɛ i ka sababu bɛ sɔrɔ Ala bolo. Ale ye sababu tigi ye. Ale de y'a kɛ. Wa ale de b'e ka diɲɛlatigɛ dɔn. Kosɛbɛ. Den yɛrɛ de t'e la. Ala. Nka e ka ko tɛ maa si bolo. E ka ko bɛ Ala de bolo. Karamɔgɔ n y'a mɛn. N b'a to Ala ma. Ne bɛ siran ɲin. Sebe. Ne ko nana kuma dɔ fɔ e ye o. Tile filɛ na ne tɛ ka foyi de faamuya. Kɔnɔmisɛnnin ni ɲɛnamini ninnu bɛ ka ne minɛ. Ne kɔni sigalen nɔ ni n ma kɔnɔ ta yɛrɛ de. Abi, ne m'a f'i ye n ko ne ye cɛbakɔrɔ de ye. A tɛ nin ye nka ne ye kuma mun f'i ye i m'i hakili jagabɔ a la. Ne miirila kosɛbɛ. Mais n'an bɔra yen an bɛ taa dugu jumɛn na? An bɛ taa dugu min na e k'o bɛɛ to yen. O bɛɛ bɛ ne ka plan de kɔnɔna la. Mun kun ka gɛlɛn dɔrɔn o ye ka sɔn de. Ni e sɔnna ka ban a banna. A ko tɔ bɛɛ to ne ma. I y'a faamu? An bɛ si min? An dɔnbaga bɛ yan. An bɛ balo cogo di? Ne ye kuma mun f'i ye e m'a faamuya dɛ. N'i ko o bɛɛ to ne ma ne y'o bɛɛ ɲɛnabɔ. I y'a faamuya? Nɔnɛ Abi, ne t'a dɔn e ye fɛn fɛn kɛ ne la. Walayi ne jarabiyeba de b'i la. Ne ma deli ka n da waga ka fɔ muso ye ko n b'i fɛ ni e tɛ. Ne kɛlen ka nin miirina in ta n siranna kosɛbɛ. Nka n tilala k'a ye k'a fɔ n'i ye diyaɲɛ bila ka tila ka siran bila i b'a ye diyaɲɛ b'a sen da sira kan na. Ne ta in kɛr'o de dɛ. Danna i ka tigɛ n na ne b'i fɛ yɛrɛ de. An bɛ taga don jumɛn? Hali n'i ko bi bɛɛ an bɛ se ka taa. Wula in na don. An bɛ se ka taa wula in na o tɛ problème. I y'a faamu? E ka sɔnni dɔrɔn de kun ka gɛlɛn ne bolo. Ayiwa. Komi n fari man di na kosɛbɛ. N bɛ n lafiya dɔɔni yanni wulafɛla cɛ. Jumɛn? N komi n fari man di na dɔɔni n bɛ fɛ ka n lafiya dɔɔni yanni wuladafɛla cɛ. A fɔ an m'an lafiya. An bɛ taa lafiya ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. O la an mana wuli ɛri o ɛri an m'an ka taama sira ta. Ayiwa. I y'a faamu?
Abi. Abi. Buang ata. Amada. Ni cɛkɔrɔba in ni kungokolon bɛɛ kɔnɔ nɔgɔ b'a kɔnɔ. Diɲɛ ye kabako ye. An cɛ ne fa, i ka lɔgɔ di yan ka taa n'a ye. Ne fa, sabali sa, e ɲɔgɔn cɛkɔrɔba kɔni tɛ se ka lɔgɔ ta ka ne to yan o. Wa kaɲi. E ka sabali sa, e tɛ kɛ foyi ye ne fa kɔ. Sabali. Awɔ, an ka taa. Baca mɔgɔ tɛ yen de wa? Baca mɔgɔ. Nam. Kabako bɛ dugu la dɛ. O dun ye mun kabako ye? N'i ma wuli k'i jɔ, ba dilan i bolila n'i muso i denmusonin. Ba bila i jumɛn? Bafin dɔgɔkɛ kɛ. Bɛɛ dun b'a kalama. Cɛnin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Mɔgɔ fagala don. Han? A bɛ tile damadɔ bɔ. N yɛrɛ ni Bafin bɛnna dugu bɔda la. Doni sirilen min b'a kɔfɛ, a bɛ ka taa. Mɔgɔ b'a dɔn n'o yɛrɛ fana fefera wa? Han? N'a dun fɔra ko ka dugu muso ɲumanw fara ɲɔgɔn kan, i denmuso bɛ jate a fɛ dɛ. N'i ma wuli k'i jɔ, a cɛ man ɲi. Ayi. Kɛcogo t'o la. Kɛcogo foyi tɛ nin na. A ba cɛ mɔgɔ. Dugu in kɔrɔ n'a tilebi ani bani ni baba bɛɛ bɛ ne ba cɛmɔgɔ dɔn. N bɛ sɔn min ma ani n tɛ sɔn min ma bɛɛ b'o dɔn. O dɔn bɛ dɛ. O togoya o dɔnni ka to maaw hakili la. Babula i ka sɔn ka boli ni ne denmuso ye. E k'i sigi i ka o ko lajɛ. N t'o kɛla cogo min na an m'o fɔ ɲɔgɔn ye dugu in na. E y'i ka kɛta kɛ a tɔ ye ne ta ye. I ni ce i ka baara ɲuman na. Sira b'i bolo. O de kun don. Adiya. Cɛkɔrɔba an ka taa. N denkɛ. Bɛɛ ka jan dɔɔnin dɛ. An ka taa cɛkɔrɔba. I t'a di yan. An ka taa cɛkɔrɔba. N denkɛ sira ka jan dɛ. An ka taa. N ka di yan. Cɛkɔrɔba an ka taa. N denkɛ. Sira ka jan. An ka taa cɛkɔrɔba.
Yani ka so. Ala ye danni kɛ dɛ. Ni kɛnɛba lahawtɛ sanfɛ mɔgɔ ti yan. Hali tɛ hadamadenw mankan mɛn. Ko yan ye e ka so ye. N denkɛ bana dɔ b'i la kɛlen k'i jolimangoya diɲɛ ye Awɔ. n denkɛ fura min b'i bolo i ka tiɲɛ ma to n y'a d'i ma Awɔ. i ka bonya ma to n y'a d'i ma i ka dawula ma to n ye fura in d'i ma i ka maakɔrɔba ani i ka mara ani i ka labɛnni o de y'a to n ye fura in d'i ma fura in b'i bolo n'i sera ka dugu donna la i bɛ dɔ fu bɔ a ka dugu donna la n'i donn'i ka du kɔnɔ i bɛ dɔ k'i koliji la i b'i ko a la yiri minnu b'i kan ani jaba jugu minnu b'i kan ba bɛɛ lajɛlen tɛ se ka mun pewu wa i bɛ masaya k'a ka dugu in kɔnɔ yan denkɛ i bɛ se ka taa Bafi, Nam. ni dun ye tɔgɔ ɲumanlama ye tan. A ye n burankɛ foyi tɛ na. Est-ce que e nɔgɔ cogo lajɛ? Awɔ kɛ, n taara fura fɔ de la dɛ. Sinon foyi tɛ na. Bafi, an k'o bɛɛ to yen. Kibaruya min bɛ dugu in kɔnɔ yan, i b'a kalama kɔnɔ. O dun ye mun kibaruya ye? N'i t'a kalama, i wolowolo dɔgɔnin, o de bolila n'i ye furumuso ye. Wa dugu in maa bɛɛ b'a kalama. N burankɛ, ayi, ba dilan tɛ sɔn k'o kɛ. Bafi, kabini n'an ye ɲɔgɔn dɔn don min na i ye n nkalon tigɛ ko mɛn? Ayi. Tiɲɛna i bɛ se k'a fɔ ne da ka bon n ka farin. Nka nkalon tigɛ i delila k'o mɛn n na. Ayi. Bamananden tɛ sɔn nkalon tigɛ ma. N burankɛ, ni ba dilan kɛnkɛra k'o kɛ, a y'a ka kɛta kɛ. N burankɛ min dala k'a d'i ma, bi su tɛ ko. Ni ne dɔgɔkɛ ni ne furumuso ma segin ka na dugu in kɔnɔ yan, n'o kɛra, i ka tigɛ na hɔrɔnya la. Bafi, a b'i n'a fɔ i sigi bɛ fɛn belebeleba kan o la dɛ. N burankɛ. I natɔ min filɛ dugu in kɔnɔ, a na kɛ i dan bɛ fɛn ba la i bolo. Ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo.
Bule. Bule fere. Leido. Lotuma na ejigina wa. Ni jigina mena. Ha? Hali ka fɛn fɔ mɔgɔ ye. Wa an jo t'a la. A fana ka jugu a ka dugu in na dɛ. Togo de dun. Hali ka n wele sɔ dun na. Wa n'e fɛnɛ ka ko bɛ taa ni hakili y'an sɔrɔ sa. An k'o to yen. Komi n bɛ dugu na i b'a kalama. O dun ye ko jumɛn ye? I cɛ kɔrɔ kɛ. O taara Bafin. A taara tugun na. Ko jumɛn Wa a t'a bannen ye dɛ. A wolo dɔgɔkɛ. O le bolila. N'a furumuso ye ka taa dugu wɛrɛ la. N bila yan dɛ. I m'a mɛn da. A ka ko bɛ taa ni. Bafin koyi. Don nin ye Bafin ta de. Kabini sisan ni bɛna taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ n tɔgɔ kana fɔ a la. A banna o. N tɛ Bafin ta kɛlen siyɔrɔ ani dimi ye sa. E mana bɔ i ka nin tunga na o la o. Ka n'a sɔrɔ i furumuso tɛ yen. E ta bɛ k'a la jumɛn? Nin fɛnɛ gɛlɛyara dɛ. Nɔgɔyabaga ye Ala ye. Ala. Ne t'a dɔn ne bɛna ɲɛ jɔ n kɔrɔkɛ ɲɛ la togoya min na. E ta ka dɔgɔ a la. Ne maa min furukɛ don. Ne bɛna nin ko in kɛ cogo o cogo. Ne yɛrɛ de m'a dɔn fɛn o fɛn de ne kun ɲɛsin yan ma tuguni. U bɛɛ de nɔ ye. I ko n'an taara an tɛ segin. N t'an segin kun dɔn. Ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn y'an bila yan. N kɔrɔ. N kɔrɔ. M'a ɲini fɛ ka yafa ma Ala ani kira kama. Sindi mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ. M'a ɲini fɛ ka yafa ma. Koge yafa ma Ala kama. N ye n ban diɲɛ cɛ bɛɛ la i kelen kama hali n'a kɛra o kama yafa ma. Yafa ma Ala ni kira kama furuɲɔgɔnya ɲɔgɔn cɛ. Badilɛ ne dara e min na n kɛ e ye ne balima ye ka n muso kalifa i la hali n'i tun y'a fɔ n ye ko n ka muso in d'i ma n kun b'o kɛ nka ne ye muso kalifa e la e ka boli n'o ye f'i k'a dɔn k'a fɔ k'i ma hɔrɔnya ko ye dɛ mun ye bila nin na. Bafin Batoma Baba. nin ye nalen kɛ. Tayi Ala ma i ka cɛ deli a ka yafa ma. A dun kun taara min? A kun taara min? Ne t'a dɔn. N kɔrɔ. M'a ɲini fɛ ka yafa ma. Ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn o fɛn de ne bila nin na. Ba kun b'a fɛ sa. Kun b'a fɛ a ka yafa ma Ala kama. Bafin Naamu. nin ko in yɛrɛ kɛla maloyala ko ye nka Sindi bɛ ko o ko la hakili la o ko man ka bila ka taa yɔrɔ jan na. N burankɛ ne ye nin bɛɛ faamuya nin ye ne yɛrɛ de ka ko kolokololen ye n y'a faamuya balimaya kama ne bɛ yafa i ma ka d'a kan n'i ye kuma min mɛn baladenni da a bɔra balaba de da